Sini alamisa u ti kalo tile 18 o bɛ kɛ fanga dafiri ale san 2 ye o kɔnɔna la yala yɛlɛma jumɛn donna o kɔnɔna la Hawa Diallo an ka ale lamɛn. Bon, il y a san 2 de coup d'état kɛra changement foyi ma kɛ kow bɛɛ de gɛlɛyara maliyɛnw bolo essence gɛlɛyara et nafɛnw gɛlɛyara donc je pense que u kan ka essayer ka dɔ de bɔ a la pour que bɛɛ ka se ka wasa. Fanga dafiri bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ maliyɛnw kɔni dusuma kasalen tun don kosɛbɛ u ka ɲɛmaw kɔrɔ. Arikia Toure an y'ale ɲininka yala ale fɛ yɛlɛma jumɛn donna san 2 in kɔnɔna la an ka a lamɛn. San 2 kɔfɛ an ɲɛ b'a la gɛlɛya wɛrɛ caman donna surtout balo tasira kan campagne sɛnɛ taabolo fana kan parce que an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana de ɲɛ bɛ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ n'i y'a jateminɛ engrais a sɔrɔli ko o ye baara ye sɛnɛkɛlaw bolo u bɛ ka kule o la o ye fɛngɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ bisigi dɔw bɛ yen minnu b'a jira fana ni wulikajɔw ma kɛ kɔngɔ bɛ fɛn min ye an bɛ se ka a bɛ se ka Mali sɔrɔ san nataw la donc nin bɛɛ ye gɛlɛya ye an ye min jateminɛ nin san 2 in kɔfɛ. Ni malidenw bɛnnen don a kan bi ko yɛlɛma donna fɛn dɔw la o ye i ka dɔn lakana sabatili ye Alpha Siriki Sangare an ka lamɛn o kunnakun kan. Baaraw fana kɛra walasi faamaw an ka forces armées sɔrɔdasiw bɛ yɛlɛ o de kɔnɔna la matériel caman bɛ ka ɲini ka di armée ma bi u ka capacité renforcer walasa u bɛ se ka dugu lakana ka terrorisme kɛlɛ o yɔrɔ la kɔni gouvernement transition ye baaraba de kɛ. Mun kɔni ye M5 RFP ye jɛkulu mun tun kɛra sababu ye ni fanga dafiri in kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi ale ɲɛmaw olu farafaralen don mun ye M5 kura yɛrɛ ye o sigira a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ. Mohamed Danɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.